An b'a daminɛ ni lessor ye bakurunba damadɔ ka jira k'a fɔ ko min ye assise nationale de la refondation ye sigikafɔ min bɛ yen n'ale bɛ senna Mali kɔnɔna la yan nɔ ko Bamakɔ ta o kɔni kɛra o daminɛna kunungo ko Bamakokaw caman bɔra min ye nafa yɛrɛ ye nafa min kan ka don sigikafɔ la an ka jamana kɔnɔ yan o ye hakilila falen caman kɛ min ye jamana kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ jamanaden caman nana ka fara ɲɔgɔn kan k'u da don la a kɛra Bamakɔ sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛna an da don la sisan o mana bɔ yen nɔ min ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nanzaraw ka kɛlɛya tɔnba ni o ye Union Européenne ye ani Faransi minnu bɛ yen ni olu tɛ fɛ ka Wagner ko kuma mɛn bi min ye Russie jamana ka ministre min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don ka jamana ni jamana wɛrɛw kuɲɛ ma ale y'a jira k'a fɔ ko kuma min ye nin k'a bɛna fɔ ko nanzaraw ka kɛlɛya tɔnba bi ka waliya min ta ka ɲɛsin farafinna ani Moyen-Orient ma jamanaw k'a bɛna fɔ ɲɛngoya yɛrɛ de don u tɛ fɛ ka nin jamana ninnu taatɔ ye ɲɛ min ye Sergei Lavrov ale ye jaabili kɛ kunun ka ɲɛsin o kumaw ma an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen nɔ limanaw ka jira k'a fɔ min ye walejugu tigilamaw ye banmanci wale tigilamaw de ko don ko dugu damadɔ bɛ Mali kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla an ka finitigiw armée malienne bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa ka banmancimaw kɛlɛ nka limanaw ko walejugu tigilamaw u fana u n'u ka fɛɛrɛ caman de bɛ ɲɔgɔn na sabu kunnafoni laban minnu dira kɔsa in na a jirala k'a fɔ ɲɔnɔ mara kɔnɔ Sofara Marebugu ani Bayangara limanaw ko banmancimaw ka sennɔ ka ca yen kosɛbɛ nin waati laban ninnu na l'indépendant y'o fɔ an bɛn'o lakale aw ye o mana bɔ yen min ye le challenger ye ale y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ Conseil national du patronat du Mali n'o ye Mali sɔrɔ bosobaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba min kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɛra sigibaa fɔlɔw ye o dɔ ye Mamadu Sanogo ye ale kɔni da don min ye CNPM gɛlɛya min b'a kɔnɔna la bi a ko gɛlɛya in jamanaw k'a bɛ ka Mali de segin kɔ sabu ko Mali yɛrɛ danbe tɛ nin ye jamanaw ka jɛkulu kɛ bɛn tɛ se ka ye o kɔnɔna la fiyewu Mamadu Sanogo ale min ye CNPM sigibaa fɔlɔw ye a ko nin ye maloyala ko yɛrɛ de ye ka ɲɛsin Mali ma bi challenger y'o fɔ o mana bɔ yen an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni fasili sɛbɛn l'histoire de Bamako ye limanaw ko nin ye finitigi dɔ ye min n'ale taara baga sifinaka dɔ ma ko k'a sababu kɛ ko a kɔrɔmuso de ye a fɔ a ɲɛna ko ale n'o sifinaka in bɛ ɲɔgɔn na limanaw ale y'i ta finitigiya yɛrɛ fɛ fini b'a la ka sɔrɔ ka taa se yira o la ko nka limanaw a bɔra da a ma bɛn dɛ sabu ko ani ɲangini min ka kan o dara a kan soit de Bamako y'o fɔ an bɛn'o lakale aw ye sisan limanaw yan'an ka da don nin bɛɛ lajɛlen la an b'a daminɛ ni fasili sɛbɛn min ye o kama ko l'essor faso ka fasili sɛbɛn don a y'a jira k'a fɔ ko min ye sigikafɔ min na an ko a ma ko assise nationale de la refondation limanaw ale baaraw dayɛlɛla Mali kɔnɔna la yan nɔ kabi sibiri tɛmɛnen yɔrɔ a bɛ ka bɔ a dakɔrɔ de kana min ye an ka sigidala misɛnninw n'o ye kominiw ye olu tɛmɛnen kɔfɛ kunungo araba Bamako ta o daminɛna min ye Bamako yɔrɔ a jirala k'a fɔ min ye sigida 6 de bi yan nɔ n'o ye kominiw ye ko o sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ANR n'u kama assise nationale de la refondation k'a daminɛna Bamako district kɔnɔna la ka daminɛ commune 1 la commune 1 la a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu de nana a ko kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen ni o ye jɛrɛkɛyɔrɔ ye o kama ko musée de la femme muso kunda Korofinakaw fɛ yen k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ a jirala k'a fɔ commission d'organisation min b'a ko ɲɛma ni o ye Umaru Togo ye ale yɛrɛ de bɛ maire jɔyɔrɔ la bi ka taa se min ye dugutigiw ka coordinateur n'o ye Sori Jalo ye ani fo ka taa se Umaru Togo ma u ka fɔ la jamanaw ni sigikafɔ min ye nin ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko ka gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ sisan jamanadenw k'a lajɛ ka gɛlɛya ninnu fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o mana bɔ yen nɔ commune 2 kɔnɔna la a jirala k'a fɔ sigikafɔ in kɛra yɔrɔ min na o kama ko fédération malienne des associations des handicaps olu ka daga yɔrɔ min filɛ nin Bagaribugu k'a kɛra yen nɔ maire min bɛ yen n'o ye Cheikh Aba Ɲare ka taa se coordinateur min bɛ quartier dugutigiw ni quartier ɲɛmaw tɔgɔ la n'o ye Bamusa Ture ye ale ni Cheikh Aba Ɲare olu de tun bɛ o ko ɲɛma ye olu kɔni ye kuma min fana fɔ limanaw ko nin ye fɛɛrɛ kura dɔw de daminɛnen ye fɛɛrɛ minnu bɛ yen ni u bɛna kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumasen minnu bɛ yen n'a bɛ se 13 ma ko olu de bɛna tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ maaw ka se ka baro kɛ o kan o mana bɔ yen limanaw a jirala k'a fɔ min ye commune 6
assise nationale de la refondation fana a sigira yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cité des enfants na ɲamakɔrɔ ni min ye yen nɔ fana ko maire min bɛ yen n'o ye Abubakar Keita ye commune 6 maire ani maa minnu bɛ yen n'o ye olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'o ye déplacé ye i mana olu caman tun bɛ a ko kɛnɛ kan sabu maire ka fɔ la k'u ka sigiyɔrɔ di u ma sabu fana ni kuma ka kan olu minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɔra u ka sigiyɔrɔ la gɛlɛya kama i mana a ka kan kuma ka di u ma u fana ka se k'u fɛla fɔ l'essor ka fɔ la o mana bɔ yen nɔ min ye commune 5 ale kɔnɔna la a jirala k'a fɔ maire min bɛ yen n'o ye Adama Bere commune 5 ale kɔnɔna la maire min bɛ yen n'o ye Adama Berete limana ale ye n k'a fɔ Adama Traoré limana ale de ye commission d'organisation ɲɛmaa ye ale ni maire min bɛ yen nɔ limana olu kɔni ye kuma da yira maaw la ka jira k'a fɔ ko assise nationale de la refondation ɲɛda kura min ye nin ye n'a bɛ ka di Mali ma limana a ka kan jamanaden si kana to kɔ bɛɛ ka i fɛla fɔ o mana bɔ yen ko commune 3 fana kɔnɔna la a jirala k'a fɔ baaraw dayɛlɛla yen nɔ centre Awa Keita la min ye gouverneur ka lasigiden n'o ye Yaya Waigalo ye ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se u ka assise nationale de la refondation lasigiden min bɛ yen n'o ye point focal ye Mamadou Koyate ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ limanaw fo ka taa se commune 3 maire ma madame Jire Mariam Diallo olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan dɔwɛrɛ tɛ limanaw ka se ka nafa min bɛ yen n'o kan ka di assise ma k'o fɔ u ka fɔ la maire yɛrɛ n'o ye madame Jire Mariam Diallo ye a ko nin sigikafɔ in a t'i n'a fɔ u ka taa u sigi ka kumaw gɛlɛnw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ walima ka ɲɔgɔn buruja maire ko ayi o tɛ min don o de ye kuma ɲumanw ka bɔ maaw da maaw ka ɲɔgɔn fale hakililaw la hakilila ɲuman minnu bɛ yen limanaw don dɔ la n'a bɛ se ka kɛ bɔda yɛrɛ ye Mali ma o de la Mariam Diallo a ye dugawu kɛ a n'a ye ladilikan caman di sigikafɔ kɛbaaw ma u ka se ka wuli ni hakililaw ye hakilila minnu bɛ yen n'u bɛ se ka jamana in bɔ gɛlɛya la sabu k'an bɛ san 30 de gɛlɛya kɔnɔna la bi limanaw a ka kan jamanadenw ka kuma o ko la walasa jamana gɛlɛya dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na min ye commune 4 kɔnɔna la a jirala k'a fɔ min ye maire min bɛ yen n'o ye Adama Berete ye fo ka taa se gouverneur min bɛ Bamako yan nɔ Abdoulaye Kulubali ale yɛrɛ ye gouverneur kura ye ko olu y'o sigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako gouvernorat kɔnɔna la yɔrɔ commune 4 la gouvernorat ale de bɛ commune 4 kɔnɔ a jirala k'a fɔ ANR ani point focal min bɛ yen n'o ye docteur Abdoulaye Sali olu tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se Abubakar Taboure ninnu ma ani madame Traoré Ina Diallo olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan dɔwɛrɛ tɛ ko k'a fɔ maaw ye halisa assise nafa ye mun ye jamanaden bɛɛ ka se ka i ka hakilila fɔ baara ka se ka kɛ ni a ye kunnafoni filɛ limanaw an y'a bɔ l'essor ale kɔnɔ n'an bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ don nouvelle horizon faseli sɛbɛn kɔnɔna la a kumana a y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na min bɛ tali kɛ minisiri min bɛ yen n'ale de bɛ irisiw ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna n'o ye Sergei Lavrov ye a y'a jira k'a fɔ ko groupe Wagner yɔrɔ a jira k'a fɔ ko ɲangini talen don ka o sɛgɛrɛ bi n'i ye jateminɛ kɛ nanzaraw ka keleya tɔnba Union européenne ale de fɛ nka Sergei Lavrov ka kuma la a ye jaabili kɛ ka ɲɛsin ni ɲangini ma maaw hakili la ko Wagner n'o ye yɛrɛlakanakulu dɔ ye n'a bɛ min ye Rusi jamana kan Sergei Lavrov ko maaw hakili la ko Rusi de bɛ ninnu kɔrɔ ka u dɛmɛ ko Rusi jamana faamaw olu ni Wagner tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la u tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa olu yɛrɛ tɛ k'u bila ci la ni nanzaraw ka keleya tɔnba Union européenne hakili la ko Rusi jamana de bɛ ka ninnu dɛmɛ u ka baaraw la min ye Sergei Lavrov n'o ye Rusiw ka minisiri ye n'ale de b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw kun ye kunna ko nanzara jamanaw u bɛ fili la dɛ sabu ko u bɛ ka jalaki min bɛ min ye Wagner k'a fɔ ko bɛnkanni wale ni hadamadenya hakɛ tanabu u bɛ k'o tiɲɛ Centrafrique ale kɔnɔna la ko u tɛ olu nɔ ye olu sen t'a la Sergei Lavrov a ye jaabi communiqué min kɛ communiqué in kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ ka Union européenne olu de jaabi u ka ɲanginiw la ka ɲɛsin Wagner ma wa ko hali u ye ladilikan caman de di Union européenne de ko don ka ɲɛsin Bamako Mali marabaw ma ko u kɛlen n'u ka ɲanginiw fana labɛn Mali faamaw limanaw ko n'u sɔnna ka min ye groupe Wagner
k'a fɔ de k'u b'olu u ka lakana di olu ma limana ko dugusajɛ don min na u b'u bolo di Wagner ma Union européenne ko k'ale na ɲangini ta ka ɲɛsin Mali ma min na lakale tariku la limana min ye Sergei Lavrov ye ale y'a jira k'a fɔ a ka communiqué la ko Russie kɔni bi i sigi ka nin ko la ale tɛna fɛn wɛrɛ fɔ nka nazara jamanaw k'a dɔn k'a fɔ u ka ɲangini fɛn fɛn bɛ yen n'u b'o ta ka ɲɛsin Wagner ma u kana ko ta k'a kɛ Russie ka ko ye Russie jamana ka ko tɛ ko n'o tɛ ale yɛrɛ Sergei Lavrov ale bɛ nin ko in bila minɛn kɔnɔna la minɛn wɛrɛ tɛ dɛ farafina jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka u yɛrɛ tabi farafina jamana minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ k'u ka jamanaw lakana k'a bɛna fɔ nanzara jamanaw tɛ fɛ k'u kuma yɛrɛ de mɛn u ta kɛn bɛ ɲɛngoya yɛrɛ ani an tɛ fɛ ka farafina jamanaw ni Moyen-Orient jamanaw ye u ka se ka bɔ u yɛrɛ kolo la Sergei Lavrov ko nin n'a ɲɔgɔnna dɔrɔn de don ko n'o tɛ ko ɲangini wɛrɛ tɛ wa fɛn wɛrɛ tɛ min ye kɔsa in na a kuma fɔra ko Emmanuel Macron ale kan ka na Mali la yan nɔ limana dɔwɛrɛ tɛ hali Wagner ko kuma kelen ko Emmanuel Macron kan ka na Mali la a bɛna o kuma de fɔ ani Mali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ni min bɔra o ko la limana o fana n'a lakale cogo don kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔ min ye fasɛdi sɛbɛn l'indépendant ye ale kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ limanaw an ka jamana kɔnɔna la yan lakanabaliya kɔni i bɛ dɔ de fɔ a la ka dɔ to yen sabu ko nin waati laban in na kunnafoni laban minnu dira limanaw sango an bɛ ka an kunda san laban kan a jirala k'a fɔ ko dugu damadɔ bɛ yen bi ko Bamacɛ wale tigilamaw ka wale jugu de ka ca o yɔrɔ la kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla a fɔra ko an ka lakana tigilamaw n'o ye forces armées maliennes ye olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka baara caman kɛ walasa ka Bamacɛman ninnu k'u kɛlɛ walima k'u gɛn ka bɔ Mali dugukolo sanfɛ ko min ye an ka marabolo damadɔ ye Ɲɔnɔ b'o la Sofara b'o la Marebugu ani fo ka taa se Bayangara kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin waati laban in na yɔrɔ kunnafoni laban minnu dira k'a fɔ ko Moti mara kɔnɔna la Songo ale walejugu tɛmɛnen kɔfɛ n'a fɔra k'a fɔ maa 40 walima maa 30 ni kɔ olu fara o yɔrɔ la jamanaw ko kunnafoniw y'a jira k'a fɔ hali sisan min ye walejugu tigilamaw ye u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ sabu bolimafɛn minnu b'u bolo n'o ye bolimafɛn sen filaw ye olu bɛ don wo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a jirala k'a fɔ min ye Jabali mara la ko tamasiyɛnw dira k'a fɔ u ka ca ye kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla Jabali kan belebeleba de bɛ yen kan min bɛ yen n'o bɛ ka Jabali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen lakana ko nka limanaw a jirala k'a fɔ n'i ye Dɔgɔfiri ani Jabali cɛ sira min bɛ yen kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ min ye walejugu tigilamaw ye u bɛ taa sira da maaw ɲɛ ka maaw bolofɛnw daraki walima ka maaw bɔnɛ u nin na o y'a la tamasiyɛn fɔlɔ ye tamasiyɛn filanan ye min ye o ye ko Farabugu limanaw nin y'a san 2 ye Farabugukaw fɛ yen min ye maaw ka doni ka bɔ Farabugu dugu kɔnɔna la o fana kɛn bɛ a damana gɛlɛya ye sabu an bɔra ka min fɔ sisan Dɔgɔfiri ni Jabali cɛ a jirala k'a fɔ ko min ye o sira in yɛrɛ ka taa fo Ɲɔnɔ mara kɔnɔ limanaw ko Ɲɔnɔ cercle bi i ka taa ni ka segin de ye farati yɛrɛ ye sabu ko a dɔ bɛ dɔ la i ni Bamacɛmaw bɛ sɔn ka bɛn sira la o dun ɲumanama tɛ o bɔlen kɔ ko min bɛ tali kɛ fana terroriste ninnu minnu n'o ye faraɲɔgɔnjɛkulu ye a jirala k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Wagadugu kungokolonba min bɛ yen limanaw min bɛ taa fo Burkina fanfɛlaw la ko min ye walejugu tigilamaw ye u dagan bɛ yen nɔ fana fo ka taa se Sofara ani fana Marebugu ni jɛnɛ cɛ limanaw ko kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ mototigiw de bɛ yen nɔ mototigi minnu ni olu ye Bamacɛmaw ye minnu bɛ yen limanaw n'u tɛ siga fiyewu ka maaw walima mɔbiliw minnu bɛ yen n'o ye dɔgɔjɔ mɔbiliw ye k'u jɔ k'u bolofɛnw minɛ u la hakilila jiginna yɔrɔ Marebugu yɛrɛ ta kun kɛra waati dɔ la jadisiw kun kɛlen don ka o dugu in datugu a bɛ se kalo 2 ɲɔgɔnna ma fasidi sɛbɛn l'indépendant ka fɔ la nka limanaw ko nka kɔsa in na a jirala k'a fɔ donso dɔw n'a walejugu tigilamaw kɛra ɲɔgɔn na o kɛra Banjugu ani Bayangara o ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se Piru min filɛ nin Sofara ale fana kɛrɛfɛla la kuma bɛɛ ko donsow de ni walejugu tigilama ninnu bɛ kɛ cogo na wa a kɛra sababu yɛrɛ ye min y'an ka donsow caman ye olu fana bɔnɛna u nin na a ko siratigɛ ninnu na k'a jira k'a fɔ bi limanaw min ye kunnafoni la koloma yɛrɛ ye o ye k'a fɔ walejugu tigilamaw limanaw maaw bɛ ka fɛn fɛn fɔ o bɛɛ y'a la ko wɛrɛ ye nka ko Bamacɛmaw
olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u b'u ka wale jugu la hali n'a sɔrɔla an ka armée jamana ko minɛnw bɛ ka d'u ma u dusukolo bɛ ka kɔgɔ ko nka a sera sa armée yɛrɛ ka i disi da ninnu na walasa u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na kunnafoni filɛ Libanaw an ye nin bɔ l'indépendant de kɔnɔna la n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ an bɛ don min ye fasoden sɛbɛn le challenger ale kumana challenger y'a jira k'a fɔ Libanaw ni wagati in na min bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ yen n'ale b'an ka patronat du Mali kɔnɔ conseil national du patronat du Mali n'i y'ale fɔ ka ban Libanaw a bɛ tali kɛ Mali kɛnyɛrɛye cakɛda belebeleba minnu bɛ yan ani kɛnyɛrɛye fitininw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛkulu in de kɔnɔna la n'o ye conseil national du patronat du Mali ye yɔrɔ gɛlɛyaba kɔnɔna la a mɛnna maa fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mamadu Sɛnsi Kulubali ani Amadu Di Jajɛ Sangare olu ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛmɔgɔya da b'a yɛrɛ ye walasa challenger ka kuma la ko kabi san 2020 septembre kalo la fo kana se sisan ma conseil national du patronat du Mali CNPM gɛlɛya dɔ b'ale kɔnɔ a sen tɛ ka furakɛ hali n'a sɔrɔla ko sariya kelen don ka i da don a la nka o n'a ta o ta Libanaw a yira k'a fɔ hali sisan bɛn ma se ka sɔrɔ a ko la o de la challenger maaw wulila ka se ɲɛnatigɛ dɔ ma n'o ye Mamadu Sanogo ye Mamadu Sanogo min n'ale Libanaw ale de ye maakɔrɔ ye bi min n'ale tun bɛ CNPM a y'a baara kɛ wa sɔrɔ bosoba ŋana don an ka jamana kɔnɔna la a ye assurance baaraw kɛ a yɛrɛ ka fɔ la kabi san 1960 fo kana se bi ma Libanaw ale tun ye assurance baaraw kɛ olu de jɛra ka CNPM a sigi nka bi a tɔgɔ kɛra CNPM ye nka ka kɔn bi ɲɛ Libanaw tɔgɔ min tun b'a la o de ye association des employeurs du Mali ye o tɔgɔ de tun b'a la tɔgɔ in tilala kana yɛlɛma kana kɛ conseil national du patronat du Mali challenger maaw y'a ɲininka ko min ye CNPM ko ye a yɛrɛ hakila ye mun y'a la gɛlɛya min b'a kɔnɔ a sigira cogo di a ko an y'a fɔ ten sisan Libanaw fédération des employeurs du Mali a tɔgɔ de tun ye o ye nka kana tɔgɔ yɛlɛma bi ka kɛ min ye conseil national du patronat du Mali ye o kɛra olu yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn ye a waati la o ni bi cɛ o mɛnna sabu ko a waati la jɛkulu nana bonya kosɛbɛ maa caman tun bɛ a ko hukumu kɔnɔ min ye Mamadu Sɛnsi Kulubali ye yɔrɔ a ɲininkara ko CNPM dilan waati yalima Mamadu Sɛnsi Kulubali ale tun bɛ a ko hukumu kɔnɔ wa a ko k'a tun bɛ yen ko nka k'a nana jɛkulu dɔ de tɔgɔ la ko nka o kɔfɛ u tilala ka n'a ye min ye patronat ye o ɲɛmaya nana di a ma ko nka ko Mamadu Sɛnsi Kulubali yɛrɛ ka kɛ patronat ɲɛmaa ye ko a na kɛ ani don dɔ la ko Bala dɔ bɛ yen ko Bala ko o ye o n'ale de kumana sabu olu de tun ye patronat du Mali o maakɔrɔw ye a na kɛ Bala tɔgɔ in tun y'a fɔ a ɲɛna n'o ye Mamadu Sanogo ye k'a fɔ a ɲɛna ko aya patronat kɔni an kɔni kɛra maakɔrɔw ye ka ban an ka lajɛ an ka sigiyɔrɔ di denmisɛnninw ma minnu bɛ se ka nin cakɛda in ɲɛmaya ta o de taa ni ka segiw la ko Mamadu Sɛnsi Kulubali waati dɔ la ale yɛrɛ Mamadu Sanogo bɔtɔ Faransi u ye ɲɔgɔn sɔrɔ avion kɔnɔna la k'a gɛrɛla ale la k'a fɔ a ɲɛna ko aya karisa ne kɔni bɛ fɛ ka n kan bɔ min ye CNPM a ɲɛmaya nɔfɛ o ma tɛmɛ waati jan kan min ye Bala tɔgɔ dɔ ye a na kɛ o ni Mamadu Sɛnsi Kulubali tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u tun bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ nka Libanaw ko nana tɛmɛ o cogoya la ko a nana kɛ ko ɲɛmaya yɛrɛ nana di Mamadu Sɛnsi Kulubali ma k'a sɔrɔ hali a ma kɛ ni kalataw ye nka Libanaw k'a jira k'a fɔ CNPM an bɛ don min na i ko bi yɔrɔ a fɔra de ko kalata ka kɛ walasa min ye maa ka sugandi min bɛ se ka bila ɲɛmaya la o de la min ye Jajɛ Sangare ani Mamadu Sɛnsi Kulubali olu nana ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Mamadu Sɛnsi Kulubali yɔrɔ ale kɔni nani cogoya o fɔra sabu ko Bala tɔgɔ dɔ de bɛ yen o kɔni ye CNPM ale taatɔ ale y'a ɲɛmaya ta k'a di Mamadu Sɛnsi Kulubali ma k'a sɔrɔ dun a fana ye Bala tɔgɔ in o masurunama ye kosɛbɛ Mamadu Sanogo ale min n'ale ɲɛnatigɛ CNPM kɔnɔna la ale de bɛ ka nin ɲɛfɔ nin cogoya la a ko ko Mamadu Sɛnsi Kulubali a fɔra ko kalataw ka labɛn waati min na k'a nana ye k'a fɔ ko a yɛrɛ ka secrétaire général min bɛ CNPM kɔnɔna la k'a ko ma ko ka liste kɛ o liste de kɛlen a y'a ye k'a fɔ ko maa caman t'a kɔ o sɔmi de kɛlen sa Libanaw k'a ko k'a bɛ kalata ninnu k'olu bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'a bila ka taa waati wɛrɛw la o kɛra min bɛ tali kɛ septembre kalo
tile 26 san 2020 Jaje Sangare ale nana ka fana ka kalataw kɛ maaw nana tugu ale kɔ k'a fɔ ko Amadu Jijaje Sangare ko ale ka taga kɛ CNPM ɲɛmaa ye limanaw an b'o de la bi an b'o de gɛlɛya kɔnɔ bi Mamadu Sɛnse Kulubali ko ayi k'ale tɛna sɔn ma ko u y'a ta ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ nka Mamadu Togo ko k'a ma se nin bɛɛ la ko n'i ye ko in ta ko k'a da ale ɲɛkɔrɔ limanaw ko miniti 5 a b'a gɛlɛya ban limanaw a fana a ko bɛ se ka da ɲɛkɔrɔ cogo min na a fana t'a gɛlɛya ban ten n'o tɛ a yɛrɛ ka fɔ la limanaw ko nin ko in kɛmɛ ka Mali kuma suli bi diɲɛ ɲɛfɛ bi san o sɔrɔ ale bunakun kan kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le challenger ale de kɔnɔna la n'an bɔra challenger kɔnɔ an bɛ don min ye face du sɛbɛn le soir de Bamako an b'a kuncɛ ni ale ye limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ kuma fila de b'a kɔnɔ ko Emmanuel Macron Faransi jamanakuntigi ka nali ko kuma min bɛ sen na min ye CNT n'o ye Conseil national de transition ye o maa mafalenba min bɛ yen n'ale de bɛ a bolofara min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma Dr Abubakar Sidiki Fɔnba koɲɛ b'ale de bolo a kumana limanaw Dr Abubakar Sidiki y'a jira k'a fɔ ko Emmanuel Macron ka nali Mali la yan ko Asimi kana taa Emmanuel Macron kunbɛn dɛ ko maa min kan ka taa Emmanuel Macron kunbɛn sabu ko maa dɔ min ni hali sisan mara de b'a u bolo n'o ye fɔlɔfɔlɔ k'an ka jamanaw kɛ u sago ye ko o mara de bɛ Emmanuel Macron bolo hali sisan n'o dun bɛ sen na ko Emmanuel Macron k'a ko démocratie de k'a ko politique de ko maa min bɛ se ka taa kunbɛn k'o ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga Abubakar Sidiki Fɔnba de ye nin kuma fɔ a ko décembre kalo tile 20 natɔ in na ni Emmanuel Macron cura Bamako yan nɔ aéroport la limanaw ko Assimi Goïta kana hali sen bɔ kuluba da fɛ k'a fɔ k'a bɛ taa Emmanuel Macron kunbɛn Abubakar Sidiki ka Fɔnba ka kuma la a ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga limanaw ale ni politique ko don ni démocratie don ko Choguel Kokala Mayiga ale de ka taa Emmanuel Macron a kunbɛn limanaw min ye aéroport du Mali la wa ko hali n'a nana limanaw ko min ye Emmanuel Macron ye ale de mago bɛ bi Mali la sabu ko bi ko n'i ye jateminɛ kɛ kalata minnu bɛ yen n'olu bolodalen don Faransi jamana kan san 2022 natɔ in na ko Emmanuel Macron bɛ ka wulikajɔ de kɛ walasa a bɛ se ka tɔgɔja sɔrɔ a bɛ se ka maaw sɔrɔ a kɔ a bɛ se ka kuma a yɛrɛ ka jamana mara cogoya kan cogo min na yɔrɔ Mali ta bɛ se ka k'o la sabu u ka kɛlɛcɛw bɛ Mali la yan a ka kan Emmanuel Macron a ka kumada sɔrɔ a ka se ka fɛn fɔ Faransigadenw ye ko n'o tɛ ko Emmanuel Macron ka nani Mali la yan nɔ ko ale kɔni a ma nafa foyi y'a la n'o tɛ ko jamana min bɛ yen n'a kɛlen don ka Mali janfa k'a to kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna la ko o bɛ se ka na mun kɛ Mali la o bɛna mun fɔ malidenw ye limanaw ko n'a nana Abubakar Sidiki ka Fɔnba ka kuma la a ko a kan ka taa Gawo fana a ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen a kan ka taa foli bila u la ko hali n'a bɛ taa limanaw ko maaw bɛɛ an ka jamana faamaw u kana taa bilasira ko n'a bɛ taa ko Gawo gouverneur o ka kunbɛn Gawo yen nɔ n'a ka kɛlɛcɛw bɛ ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye yen nɔ min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ka kuma la ko wa ale bɛ se ka min fɔ Emmanuel Macron ka nani na limanaw ko fɛn bɛɛ lajɛlen kuma ka kɛ fɛn min bɛ yen n'o kala kan ka turu o la o ye accord de défense min bɛ Mali ni Faransi cɛ n'o ye bɛnkan ye Faransi kelen don ka an ka jamana lakana ni bɛnkan min bɛ yen n'o bɛ Mali ni Faransi cɛ ko k'o kuma de kɛ fo k'o bɔgɔrɔ dɔn ko Emmanuel Macron ka ɲininka o la o ko bɛ lahala min na ko sabu ko Emmanuel Macron yɛrɛ ko a ye o bɛnkan a y'o sɔsɔ o sariya kisɛ article 26 ko a y'o sɔsɔ sabu ko a y'a ka kɛlɛcɛw salo ka bɔ Mali kɔrɔyan fan fɛ k'a sɔrɔ ni a ma sara Mali jamanakuntigi si la a ma sara Mali marabaa si la k'o k'a yɛrɛ fɛ ten a ka d'a ye cogo min na a y'a kɛ ten ko maa fɔlɔ min ye o bɛnkan sɛbɛn ye o sɔsɔ ko ye Emmanuel Macron ye ko hali Florence Parly n'o y'u ka ministre min b'u ka kɛlɛcɛw kunna limanaw ani Jean-Yves Le Drian ninnu olu bɛɛ lajɛlen ye o bɛnkan in sɔsɔ ko n'a fɔra ko Emmanuel Macron kelen limanaw k'a bɛna Mali la yan k'a bɛ taa bɔ a ka kɛlɛcɛw ye ko a bɛ ɲininka de Mali gɛlɛya in olu yɛrɛ sen b'a la a bɛ se ka ban cogo di ni Abubakar Sidiki Fɔnba ka kuma ye limanaw ka kuncɛ teliya la ko nin ye finitigi dɔ ye Mali la yan nɔ min na ale minɛna walejugu dɔ la finitigiw ka baara tɛ mun ye
limana waliya yɛrɛ kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 13 san 2021 ko ja dɔ de bɛ yen min ni o ye video dɔ ye limana min na a ye bɔlɔlɔ a tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ja in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ finitigi dɔ de bɛ yen marifa b'a bolo sifinnaka dɔ bɛ yen a bɛ ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen da o kan ko caman kɔni t'a fɔ dɔw ko finitigi don dɔw yɛrɛ ko bandi don ko nka sɛgɛsɛgɛliw nana ye k'a fɔ ko maa don finitigi yɛrɛ de don limanaw min n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ commune 1 Sangarebugu ko wa k'a tun bɛ a bɛ kalan yɛrɛ la sisan n'o ye commandoya kalan a b'o de la samaya Mande kɔnɔna la yen nɔ a jarala k'a fɔ ko a na kɛ a balimamuso dɔ de bɛ yen limanaw k'a nanen congé la dɛ balimamuso in o de y'a kuma dɔ d'a tulo kan k'a fɔ a ɲɛna ko fɔɲɔgɔnkɔ dɔ tɛmɛna a balimamuso in ni kafe feerela dɔ cɛ o k'a ka 5000 juru bɛ o la o kafe feerela in na limanaw o de kɛlen sa a kɛlen ko kuma fɔ a balimakɛ in ye n'o ye sɔrɔsikɛ in ye sɔrɔsikɛ in de filɛlen ka wuli sa finitigiya yɛrɛ ma fanga bɛnna ka taa tajuru sara ta ka ɲɛsin o kafe feerela in ma limanaw k'o ta ka fɛn bɛɛ lajɛlen ta k'o sɛgɛrɛ k'a jira la k'a fɔ ne ye finitigi ye fɛn fɛn ka di n b'a k'i la nka ja in kɔnɔna la limanaw a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen a donna finitigi don wa commando yɛrɛ don o de la maaw kɔni y'u sigi ka min ye sɔrɔsiw ka ɲɛmaw n'o ye chef d'état major ye ale ye bataki dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ maa kofɔlen a donna maa fasugu min don wa k'a na bila sariya yɛrɛ ɲɛma ani ɲangini min ka kan limanaw ko o na da a kan kunnafoni filɛ soir de Bamako limanaw an b'a bila nin kan yan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini juma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ an b'o lakali aw ye a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ